Anga foli ni wale ɲuman dɔn bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye. Jɛkulu min kelen bɛ ka i tɔgɔ da Mohamed Madani Haidara la tasibila kama a ye u ye mawludu kɛnɛba dɔ sigi a tɔgɔ la ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen falajɛkaw fɛ. Mawludu kɛnɛ mun senfɛ u ye bonyamasegin kɛ maa caman ye ni diplôme de reconnaissance ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mohamed Madani Haidara ani musoba min yɛrɛ hakilina sɔrɔ ka se ka ni jɛkulu in sigi sen kan. Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Mawludu kɛnɛ min sigira sen kan a dabɔkun de ye tasibila ani bonyamasegi k'o kɛ k'o ɲɛsin a Seyed Mohamed El Madani njini mɔ ni u kun ka ma ko fanjini dabama ka wele sera ale min mɔ san 2012 ni o ye Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyed Cherif Ousmane Madani Haidara de ye. Hakilina in bɔra tɔn min bɛ wele ko association hommage à Madani Haidara tɔn in sigikun de ye ka silamaya diinɛ kɔkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔ. Mawludu kɛnɛ in senfɛ diplôme de reconnaissance dira a Seyed Mohamed El Madani njini tɔgɔ la. Fédération Ansardine Internationale Fadi ɲɛmaaba Surakata Salamantaw fɛnɛ ma. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra association hommage à Madani Haidara fɛ. Bonya bɛ mande bonyamasegi bɛ mande silamaya dɛmɛtɔ Ansaru tɔgɔ la ni o ye Fédération Ansardine Internationale ye. A ɲɛmaaba Surakata Salamantaw tɔgɔ la président national Modibo Diallo fɛnɛ ye diplôme ta k'o kɛ wale ɲuman dɔn ye. Sherifiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani silamaya dɛmɛtɔ Ansaru bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la association hommage à Madani Haidara tɔndenw mɔ ka sabu kɛ diinɛ dɛmɛni baaraw ani hadamadenya dɛmɛ baaraw minnu kɛmɛ u taala ye. O tɛmɛnen kɔfɛ silama minnu ni dali masa ma nɔgɔya kɛ u ye u ka baara ye olu dɛmɛ minnu ye attestation di kun kɛra u ye. Un homme qui fait paraître par ses semblables se fait distinguer par un seul acte. Wallahi ni mɔgɔw ko k'u ni Haidara ka kan u b'u yɛrɛ nɛgɛ. Cɛ kelen min tubabu ko ten ko cɛ kelen min n'a ko k'a ni cɛw ka kan n'a ko k'a n'u ka kan ni cɛ kelen ye démonstration kɛ a bɛ fɛn jira k'a fɔ a ni minnu man kan. An ɲɛ bɛ ni Haidara la a donna diɲɛ fɛn fɛn la ko à chaque promotion il a été toujours premier de la classe. A ma don diɲɛ foyi la qu'il n'a pas été premier de la classe. Reconnaissance ne farala Haidara la. Mɔgɔ min kɛra sababu ye k'a bɛ don ne Haidara fɛ Haidara ko hɛn e bɛna fɔ k'i bɛna Basa jira na Basa dugunɛ tɛ ya. I jira ko ayi wa n ye makan dayɛlɛ i ye. N'i ye baara o baara kɛ fako la ne b'o jigi e de ye fa wolo ka tɛmɛ ne kan. Wallahi a don a kuma a ma bɔ n kɔnɔ. O kosɔn n ye tɔn fara ɲɔgɔn kan ne ye tɔn fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ sisan an ka tɔn sigi k'a tɔgɔ da fa Almadani o de filɛ hommage à fa. Ne nisɔndiyalen bɛ ni Ousmane Madani Cherifi et puis ne yɛrɛ y'a décidé désormais ne de bɛ taa kɛ a ka gardien ni garde corps ye da la. Ka Ousmane Madani k'a ka sabara jɔsi ka tugu sigɔrɔdi la a nɔfɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Basan Dugunɛ an balaka min don karamɔgɔ dɔnbakɔrɔba don kabini dugumakala waati ale de ye tɔn in sigili hakilina ta ni ka kɛ tasibila tɔn ye ka ɲɛsin a Seyed Mohamed El Madani njini mɔ ni o ye fanjini ye. An bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama Ala k'a kɛ tɔn ye baraji ye. Association Layidu ɲɛmayaso maaw ne ye u ka bureau national ye ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 16 u nana u ɲɛda u ka tɔn bolofara min bɛ Moribabugukaw fɛ n'o ye u ka bureau local ye ka n'u ɲɛda olu ka walasa u ka masala ɲɔgɔndanw ka se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Shirifula jabarani tɔgɔ la an ka maa min ye a baara kɛ o ye Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Jakarija Danbele an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Association Layidu ye jɛkuluba ye jɛkulu min ni a sigilen don fasoden ɲumanya de kan walasa ka kelenɲɔgɔnya sinsin Mali jamana kɔnɔ ha k'a ja fo ka taa se farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Association de lutte africaine pour l'humanisme, l'intégration, le développement et l'unité Layidu u ka laɲini fanba ye fɛn min ye ka se ka ɲɛdakura di farafiden bɛɛ lajɛlen ma farafin jamanaw kɔnɔ. U ka maa ɲɛmaw ka nin bɔɲɛ ye ka na se u ka bureau local ma Moribabugukaw fɛ yen nɔ. A kɛra kɛnɛba ye min sigira sen kan. U ka tɔndenw bɔra ka caya kosɛbɛ walasa ka n'u ka dɛmɛ ɲɔgɔnya an'u ka kɔkɔrɔmadoni wale ta k'a jira Layidu maa ɲɛmaw la. Sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye Moribabugu yan ni an selen ye Moribabugukaw b'an fɛ an ka réunion bɛɛ la an bɛ fɛ ka na ɲɛdɔn association bɛ cogo di yan Moribabugu mɔgɔ min b'u bolo prise de contact ani an ka se ka ɲɛfɔli kɛ pour que base yɛrɛ ka président fana dɔn an fana k'a dɔn fana mɔgɔ minnu b'an bolo yan. Voilà o de y'anw se yan cellule minnu mana sigi Moribabugu yan olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ coordination pour le moment cellule
point focal dɔ de sigira min bɛ jɛ ka cellule tɔw sigi an nana o mɔgɔw de lajɛ fɔlɔ o fana u k'an dɔn an k'u dɔn. An farala ɲɔgɔn kan an ka association bureau min bɛ yan komi n'an y'u wele waati o waati u bɛ n'an fɛ an ko an fana ka wuli bi an ka se ninnu an ka ɲɔgɔn ye donc o de komi an b'a fɔ cogo min ko sen fila de sira bɔ n'an y'olu wele olu bɛ na donc an fana ka wuli ka s'u ma u k'an ye an na kun y'a jɔ bi. Jɛkulu kunba ye an se bɛ min ye pour que farafinna ka jɛ an ka o baara kɛ donc a kunba y'o ye. An ka laɲini ye ka chômage kɛlɛ ka dɛsɛbagatɔya ka wo cɛ ka bɔ an fɛ pewu min bɛ min bolo an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn ma dɛmɛ o y'an ka objectif ye. Bureau provisoire de b'an bolo mɔgɔ 13 mais kɔfɛ an bɛna assemblée ba dɔ kɛ ka bureau ba sigi bon an ma se yen fɔlɔ bon an ni jamana caman bɛ ɲɔgɔn bolo Sénégal b'a la Benin b'a la Égypte b'a la donc an ka laɲini don farafina fan bɛɛ ka ɲɔgɔn sigi fan bɛɛ an ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka jɛ cogo min ka taa union na. Moribabugu sigida ma ɲɛmaw sewalen de association layidu bisimila bari sabu ka da kan ko jɛkulu o jɛkulu n'o de bɛna kɛ sababu ye ni ka ɲɛta baaraw kofɔ k'olu b'o waleyaw kɔkɔrɔma don wa u bolo fila dayɛlɛnnen de bɛ o kunbɛn. N bɛ foli di layidu délégation ma vraiment minnu sera yan k'a f'u ye Jara tɔgɔ la Moribabugu dugutigi tɔgɔ la commune bɛɛ lajɛlen duguden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a f'u ye fɛn min natɔ sɔrɔ ka n'u nata o segintɔ sɔrɔ dugu mago bɛ nin na nin ye association sugu la dɔwɛrɛ tɛ pour que dugudenw yan ani Bamako komi yɛrɛ ko c'est un truc national ni Mali bɛɛ don vraiment yɔrɔ dayɛlɛlen don bɛɛ Moribabugu kɔni dugu min a dayɛlɛlen don bɛɛ. Jɛkulu in n'u k'a ma ko association layidu an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bangera ni k'a sigi sen kan san 2017 juin kalo tile 30 fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in a sen bɛ politiki ko la jɛkulu tɛ ko jɛkulu min ni a bɛ wariw ɲini ni k'a kɛ ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen dama ka kan jɛkulu in kɔnɔna na wa jɛkulu in tɛ fanga ɲini jɛkulu kelen ta ye nka a bɛ se ka fanga ɲini jɛkulu dɔ kɔkɔrɔma don ni ka fanga ɲini. Moto sen 30 tricycle ambulance médicalisée ni a kɛrɛnkɛrɛnna ka bila kɛnɛya siraw fɛ o 30 n'a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari $150 la o de tilala Sikaso marabolo kɛnɛyaso ni ɲɔgɔn cɛ wale ɲuman in ye ba ɲumankɛ jɛkulu dɔ ka baara ye u ko mun ma ko Save Children a kɛra a ka projet dɔ nun doni senfɛ projet min bɛ n'u k'a ma ko Born on Time a kɛra juma tɛmɛnen Sikaso u ka hôtel cinquantenaire kɔnɔ Sherifula Jabarani tɔgɔ la Tata Ture bɛ walawalali ka ɲɛ. Ni ambulance sen 3 min dilen filɛ ni groupe Togola fɛ a bɛ taa 30 ɲɔgɔnna la min n'a labɛnnen don ni kɛnɛya minɛnw ye waleya don min n'a bɛna kɛ dɛmɛ ye ka se ka dankari kɛ den fitinin saya ani muso saya la Sikaso marabolo kɔnɔ Bamako marabolo 5 de sugandira min ni dɛmɛ bɛna kɛ ka ɲɛsin u ma Sikaso b'o la Kajolo Kucala Kinya fo ka taa se ɲɛna ma nin waleya in laɲini tɛ dɔwɛrɛ fɔ n'a kɛra ka dɔ bɔ kɔnɔmaya gɛlɛyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu bɛ jigin ka sɔrɔ u jigin kumaw ma se duguw la minnu ka sɔrɔ tɛ bɛrɛ bɔ. Comme an bɔra ka lancement kɛ bi projet in ye projet min nana fara Save ka santé projet tɔw kan toujours pour que ka muso ni denmisɛnnin saya ka dankari k'o la Sikaso région kɔnɔna la. Maintenant projet in baara ɲɛsin don surtout dɔgɔtɔrɔw kalanni ma u ka baara taabolo ɲuman na an tɛna dɔgɔtɔrɔ kura ta mais dɔgɔtɔrɔ minnu yɛrɛ bi centre de santé kɔnɔ ka dɔ fara u ka kalan kan pour que hali bi kunnafoni bɛ se ka jɛnsɛn dugu kɔnɔna na dugu kɔnɔmɔgɔw bɛ se k'u ta bolo n'u ta fan dɔn min b'a to min de ye muso ka jigin k'a sɔrɔ a kɔnɔ ma se n'u b'a fɔ ma ko kɔnɔ wɔlɔwɔlɔ o bɛ se ka dɔgɔya cogo min na min ka se ka ban fana parce que bɛɛ b'a dɔn ni den wolola k'a sɔrɔ a wagati ma se a ka ca ala fɛ a den caman denmisɛnninya caman bɛ den minnu bɛ wolo k'a sɔrɔ kɔnɔ ma se kalo 9 na saya ka ca o den ninnu fan fɛ kosɛbɛ o de kama an ko pour que ka jamana dɛmɛ Sikaso région dɛmɛ ka dɔ bɔ muso ni denmisɛnnin saya la an ye projet ɲini min bɛ ɲɛsin o cible in fana ma min ye kɔnɔ wɔlɔwɔlɔ ye ka dankara la. Jateminɛ bɛɛ lajɛlen kelen kɔfɛ ka fɔ ni sigida ninnu na muso kɔnɔmaw de bɛ taa nogoso la walima wotoro walasa u ka kɛnɛyaso lasɔrɔ o sira de fɛ nin cɛkɛda in ye nin waleya in sigi sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka woba datugu badabada la ani ka minɛcogo ɲuman di musolakaw ma u tacogoya la ka kɛnɛyasow lasɔrɔ u ka sigidaw la.
min mɔgɔ bɛ dɔgɔtɔrɔ ko so taabolo kalama Mali yɛrɛ kɔnɔna la ka bɔ ni banabaatɔ ye CESCOM na ka taa n'a ye CCRF la o de ambulance de bilalen don o kama kosɛbɛ mais ka bɔ dugu kɔnɔ village la togoda la ka taa n'a ye togoda dɔgɔtɔrɔso la gɛlɛya caman b'o la bon muso wagati caman na population b'u ta nɛgɛso la dɔw b'u don wotoro kɔnɔ bon ni muso bɛ tinna k'a fɔ ko k'a ta cogo sugu dɔ la a man nɔgɔ o de kama an ye nin projet la an ye dɛmɛ don gouvernement ma pour que moto bɛ se ka sɔrɔ min bɛrɛ bɛnnen don muso kɔnɔman tali cogo ma ka bɔ a kɛyɔrɔ la ka se n'a ye CESCOM kɔnɔna la. Groupe Togola ale min kɛra sababu ye ka nin bolimafɛn 30 ta k'a di n'a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ni kɛnɛya minɛnw ye. A garantilen don ni san 1 ye wa u bɛna nin bolimafɛn bolibagaw ka dɔntaw ka wuriya bolimafɛn yɛrɛ bolitogoyaw kan fo ka taa se a minɛtogoyaw ma wa o kalanbolo in yɛrɛ bɛna dayɛlɛ ka tugu nin don kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ la. Bon, comme ni particularité kɔni ni mɔgɔ y'a dayɛlɛ i b'a dɔn min b'a kɔnɔ comme muso y'a fɔ cogo min na an ka nin moto ni sen 3 tɛ ambulance don parce que a sen ka kɛ 4 dɔrɔn ani mobili bɛɛ kun kelen. Donc, on a un système qui a un moto. Manamana finte, car faut plus sécurité fait manamana finte, mais adlana commande. Parce que quelqu'un a une ambulance à Peba. Chama le barak est non fait. Chama, Children Bala, IRC Bala, Plan Mali Bala, Damana Orofana Bala, Nako Niger, Sénégal, Mozambique. Anu de barak, anya rega faso. Ana ministère chama santé, ani équipement. Nini bolimafɛn ambulance sen 3 ye groupe Togola bɛna kunkɔrɔta di musolakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso lasirilenw n'u tacogo ɲuman nɔgɔyali ye ka se kɛnɛyaso la bonya ani lafiya kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye cɛkɛda ye min n'a ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin kɛnɛya sabatiko ɲuman ma Sikaso marabolow la. Senegal faba Dakaru ka daminɛ février kalo tile 21 ka taa se a tile 25 ma ale bɛna bisimilali kɛ marakaw ka ɲɛnajɛba la n'o ye Festival International Soninke FISO baara do baara min bɛ kɛ a tako duruna ye a ko labɛnni jɛkuluw ka fɔ la a ko kɛnɛ min na kɛ sababu ye marakaw ka seko ani dɔnko ka fara u ka ladalako ka ko tako do bala Amadu Kamara ani Serunyare olu ka sɔrɔlenw do. Nin lɔgɔ ɲɛjɛrɛba in n'an b'a wele ko Festival International Soninke ni nin y'a tako duruna ye n'a bɛna kɛ Senegalikaw fɛ yen nɔ ale ye diɲɛ selege 4 marakaw bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye yaasa k'u ka kan n'o ye marakakan ye ani taabolo mun b'u bolo seko ani dɔnko binakun kan k'o ta k'o yira diɲɛma la ani ka tila k'a don ba la. FISO yɛrɛ fɛn ye Festival International de Soninke o bi komi festival do mun bɛ diɲɛ maraka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Parce que n'an y'a kuma fɔ kuma dɔ la a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko Mali dɔrɔn de don comme Mali ye édition 5 de kɛra Mali ye édition 3 sɔrɔ déjà ka dugu kɔnɔ mais Mali dama tɛ diɲɛ maraka bɛɛ de b'a la pays min b'a la ka ca ni pays 10 ye donc FISO ye o initiative de ye a bɔra an ka maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ comme aw yɛrɛ b'a dɔn n'i bɔra kɔfɛ dugu ɲɛnafin b'i minɛ i b'i yɛrɛ miiri i bɛ mɔgɔ wɛrɛw cɛla i ka dugu ɲɛnafin b'i minɛ i ka dugu la ko b'i minɛ. Donc u y'u sigi k'u miiri ko est-ce que an tɛ se ka hakilina fara ɲɔgɔn kan mun b'a to a bɛ occasion d'an ma an bɛna an ka dugu la an bɛna an ka dugu ɲɛnafin bɔ donc FISO daminɛna ten de diaspora mɔgɔw de y'a initiative ta donc u sinana n'a ye Mali la ka édition fɔlɔ kɛ Kayi édition fɔlɔ ni filanan bɛɛ kɛra Kayi a bɔr'o la a taara Nouakchott a bɔr'o la a nana Bamako tugun donc 5nan de bɛ ka kɛ sisan nɔ an bɛ taalen Dakar donc diɲɛ marakaw bɛɛ de don a sigikun ye mun ye u nan'u miiri k'a fɔ k'u ka langue parce que aw yɛrɛ b'a dɔn caman ye maraka ye sisan u tɛ marakakan mɛn donc u ka langue bɛ ka tunu u ka culture bɛ ka tunu parce que marakaw jɛnsɛra marakaw t'u k'u b'u ka dugu la bilen don maraka de bɛ tagama ni diɲɛ ethnie bɛɛ ye i b'a dɔn n'i ye fɛn o fɛn min kɛ julaw de don n'i ye fɛn o fɛn min kɛ feere wo business wo u kɔni u bɛ taa de donc u nana ye k'a fɔ voyage in senfɛ u ka culture bɛ ka jɛnsɛn a bɛ ka tunu donc u nana jateminɛ kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka to ka festival kɛ ka culture sankɔrɔta minnu tɛ se marakakan na ka formation k'u kun ka module kɛ minnu tɛ marakakow ɲɛdɔn k'olu fɔ pour que an ka se ka denmisɛnninw ka se k'a dɔn an ka racine ye min ye an ka origine ye min ye mun tun y'an fɛ ko ye donc FISO in bɛ o de kan ɲinan ta o bilalen bɛ minɛ min kɔnɔ o bɛ kɛ Sénégal donc Sénégalais de b'an reçoit o bɛ kɛ février kalo 20 tile 21 a bɛ ban 25 donc o kɔnɔna langue o recherche fɛn o fɛn kɛlen don marakakan kan olu bɛ exposé yen
fini don cogo maraka fini don cogo maraka lamɛnni cogo hali furusiri tun bɛ kɛ cogo min na maraka la fɛn caman bɛ ka kɛ bi mɔgɔ bɛ ka kɛ automatiquement mais a bɔra marakaw la aw yɛrɛ b'a dɔn jamu caman bɛ yen bi olu bɔlen don mais olu ye maraka susu de ye donc o de hukumu kɔnɔna na u bɛna olu pratique ninnu yira kɔɲɔmuso tun bɛ kɛ cogo di mɔgɔw bɛ yɛlɛ so yɛrɛ jɔda ye mun ye an ka marakaya kɔnɔna na yɔrɔ min ye empire wagadu ye min tɛmɛna bɛɛ b'o kɔnɔ ko dɔn o tun bɛ avancer la cogo min na diɲɛ fɛnw kan donc u bɛna o kow labɔ pour que mɔgɔw k'a dɔn fɛn minnu bɛ yen donc ɲina édition yɛrɛ kɔni bɛ marakaya langue ani culture fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ne maraka denmisɛnninw kan k'a dɔn ni dɔw tunna an na an b'o sankɔrɔ ta ka atelier kɛ parce que festival in tɛ seulement k'an bɛna an sigi ka dɔn ni fête kɛ o tɛ dɛ atelier b'a la conférence b'a la mɔgɔw bɛ na u bɛ conférence bɛ recherche minnu kɛra marakaya kow kan a n'a fɛn cogo kan olu bɛ kɛ olu bɛna yira denmisɛnninw na k'a yira k'a fɔ k'o ye ko ye o y'an ka taabolo kɔrɔw ye donc i b'i sinsin o de kan ka taa ɲɛfɛ. Ni festival belebele in bakurubala n'an b'a wele ko Fizo a bɛ jamana caman de fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka bɔ farafinna ani farajɛ la a bɛ kɛ wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye walasa u k'u ka kan o matarafali ko ɲuman o waleyaw sɛmɛntiya u ka denmisɛnw ye ani diɲɛmɔgɔ ka sabu kɛ marakaya ko lankolon tɛ ko labɛnbagaw ka fɔ la festival in kun b'a ye o ye. Festival y'an bolo koba de ye ka d'a kan a ban hakili jigin fɛn kɔrɔw la fɔlɔ an kun ye min ye maa man kan ka wuli ka n'o fɔ an ye an yɛrɛ de kan k'o dɔn minnu t'a dɔn an k'a ɲini k'u ladɔnniya an kɛra min ye ka kɔrɔ kunun n'an ma se k'o dɔn an kan ka kɛ min ye sini an tɛna se k'o dɔn maa kɔrɔw de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka denmisɛnw bilasira ka yira denmisɛnw na k'a fɔ an kun ye min ye denmisɛnya tɛ maa tiɲɛ festival kun tɛ k'a fɔ k'an bɛ denmisɛnw kɔrɔfɔ o tɛ dɛ maa maakɔrɔbaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ka ko don maraka bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kobaw kɛ o ka fisa an sigilen k'a fɔ k'an bɛ fɛn kɛ min tɛ an siyalakow ye o kɔrɔ tɛ k'an bɛ se kɔfɛ dɛ o kɔrɔ tɛ ko maa tɛ telefɔni ta ou bien i tɛ kamera ta a kɔrɔ t'o ye dɛ mais f'an k'a dɔn an bɔra yɔrɔ min an n'an bɛ taa yɔrɔ min festival in kun de y'o ye. An bɛ aw hakili jigin k'a yira k'a fɔ ko festival international Soninke n'a lakodɔnnen don Fizo la diɲɛ kɔnɔ a bilara sen kan Mali jamana kɔnɔ san 2011 wagati ka kɛɲɛ ni maraka minnu taara tunga olu ka wulikajɔ ye wa an bɛ don min na ko bi a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye ka sabu kɛ lajɛrɛ in senfɛ jama bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ bi ta walawalali k'a ɲɛ. Niger jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san 59 ɲɛnamaya ka bɛn ni ntɛnɛndon desanburu kalo tile 18 ye nka nin sen ɲajɛ sigira dugu min na o ye Tawuwa ye. Tawuwa ye Niger gaɲa ka yanfa duguba ye wa jamana ɲɛma Mahamadu Isufu yɛrɛ bangedugu bɛ o mara in de la. Tawuwa ɲɛda sɛbɛkɔrɔ dilanna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ fa bɛɛ lajɛlen kɛra masiriw ye. Marabolo seeginw minnu bɛ Niger jamana kɔnɔ a marabolo seeginw ɲajɛfɛw bɛɛ lajɛlen gwɛngwɛra ka se Tawuwa. Maa minnu sera kɛnɛ kan caman y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye baaraba kɛ barisabu ka d'a kan wari bɔ dama tɛ ni wari bɔra fɔ wari bɔlen fɛnɛ nɔ ka ye ko wa k'u ɲɛ bɛ fɛn min na Tawuwa kɔnɔ k'o b'a jira k'a fɔ wari bɔkun ye fɛn ye baw dilali kɛra a la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Nigerikaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san 59 ɲajɛ surasiw ka défilé belebele o de bɛna kɛ k'a kunjɛ jamana ɲɛma Mahamadu Isufu ale yɛrɛ bɛ y'a kɛnɛ kan. Nigeria dugubala Abuja farafina tile biyanfa jamana ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka ɲɔgɔn gomɛ 52 o kɛnɛ ka sibirido décembre kalo tile 16 farafina tile biyanfa jamana ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a commission ɲɛma kura sigira Marcel de Souza nɔna o ye Jean-Claude Brouye kɔnɔwarikaw ka ministre do ministre min ɲɛsinnen kun do dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira kow ma da fɛnɛ kun kan ka se fɛn min ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina tile biyanfa jamana ɲɛmaw fɛ o ye Guinée Bissau lahala ani Togo gwɛlɛya sibirido décembre kalo tile 16 in na Togo ka denw bɔra ka Togo faba lombe minɛ ka fa ka kɛ dedew nisɔngoya taama ko sigi sen ka fa bɛɛ lajɛlen la ka jira farafina jamana ɲɛma 15 la u k'u janto Togo kunkanko la ka sɛbɛnkan fɔ fɔri ɲasin bɛ ye ni o y'u ka jamana ɲɛma ye nka kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ sibirido kɛnɛ bɛ taa kunjɛ kuma min ko kɔrɔfɔ jɔlen ma fɔ Togo kunkan déclaration dɔ de kɛra ten ni o ye dantigɛli ye Togo jamana kunkan dɔw fɛnɛ y'a jira k'a fɔ don nataw la CEDEAO bɛ sɔn ka kɔrɔfɔ
gwɛlɛn fɔ jamana ɲɛma fɔrɔ ɲasingbe ye a ka jamana kunga maakura min nana farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Est CEDEAO commission ɲɛmaaya la Benengaw ka jamanaden Marcel de Souza nɔna ni o ye Koniwari jamanaden Jean-Claude Buru ye caman y'a jira k'a fɔ o yɛlɛma fɛnɛ ka ɲi barisabu ka d'a kan o n'a kɛ sababu ye Togo lahala ka yɛlɛma don a la Marcel de Souza min kun bɛ commission ɲɛmaaya la CEDEAO kɔnɔ a ka gwɛlɛ ale ka se k'a fɔ k'a bɛ gwɛlɛman fɔ fɔrɔ ɲasingbe ye wa fɔrɔ ɲasingbe yɛrɛ bilama CEDEAO ɲɛmaaya min bɛ munumunu jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ de bolo bi ko kumana ni maakura nana bɛɛ ko yɛlɛma bɛ se ka don kumaw fɔcogow la ka ɲɛsin fɔrɔ ɲasingbe mɔ a ka jamana kunga a n'a ka fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ fana farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ma ɲɛmaw u y'u ɲɛ bile bɔ fɛn kelen min na k'u sɛbɛ jira o kɛra Guinée-Bissau kunkanko ye u y'a yira k'a fɔ yanni kalo 2 ka dafa Guinée-Bissau ma ɲɛmaw n'u m'a lajɛ politiki bina k'u kan ka bɛn k'a dɔ kan wali kelen surunani don minnu kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkanw na n'u ma ji dɔ kɛ u ka min na ko CEDEAO na ɲangi ta u kama ni o ye sanction ye wa CEDEAO y'a yira a ka dantigɛliw la k'a fɔ u jigi tigɛra kosɛbɛ Guinée-Bissau ma ɲɛmaw kɔrɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan la Dimanche do décembre galo le tani wolonwula kun bɛ bɛn bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔbilalen san 2nan mɔ u ko bɛnkan sɛbɛn min mɔ ko accord de Skirat Maroko jamana kɔnɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan in na Libi ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan de kɛra sababu ye ka na ni Fayez El Sarraj ka gouvernement ye u k'a ma ko gouvernement d'union nationale tiɲɛ don a fɔ mɛn ko gouvernement min kɛ mɛn ka fan bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nka n'i nana kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ o fɛn tɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw kɛ mɛn k'a lakodɔn nka Fayez El Sarraj ka gouvernement a sen tɛ ka nɔbɔ a ti se sɛ dabɔ ji la wa ka bɛn ni o san lanan ye dimanche do maa min ye dangele ye Libi dugukolo ka bi ni a lakodɔn tɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ kɔrɔ yanfa jamana ɲɛmayaso kɛlɛ disi ni o ye Maréchal Khalifa Haftar ye a ye dantigɛli dɔ kɛ jabaranin na k'a jira k'a fɔ ni kuma jara ye da e b'a fɔ ko Maroko bɛnkan ni o ye Skirati bɛnkan ye ko a man ka jate bilen barisabu ka d'a kan ko a y'a da jira Maréchal Khalifa Haftar ye a jira k'a fɔ san 2 de kun dilen kun do Skirati bɛnkan mɔ ko yanni o san la ka dafa a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ bɛnbaliya min bɛ politiki bina k'u kan Libi ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛnbaliya bɔ yen k'a dɛsɛra o la a ko kumana ni o san la dafara o b'a jira k'a fɔ waati min kun dilen kun do bɛnkan mɔ ni o ye Skirati bɛnkan ye o fɛnɛ y'o bannen ye Maréchal Khalifa Haftar ka dantigɛliw la jabaranin na a ko kɔni ye fɛn min ye ko in na sa o ye de fɛn minnu dɛmɛna ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ yen tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan min na bɛnkan in bɛɛ lajɛlen ma ye a kɛnɛ kan a kɛra dɔw kɔ k'a sabu kɛ olu kun tɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies wali kelen diɲɛ seleke naani setigi jamanaw dɔngɔnamaw ye olu ka lajɛ segin ka kɛ olu mɔ kuma ka kɛ u fɛ u ka na u ka fara sigikafɔ kɛbaw ka sigikafɔ kura wɛrɛ n'u don min bɛ se ka to laɲini ye min ye o bɛ se ka sabati a kɔni y'a jira k'a fɔ a ma natigɛ Dawuda kɔni nka ale kɔni ka surasiya min ni a b'o ɲɛmaaya la bi toburu ko gouvernement kɔnɔ ni fan dɔ bɛ yen ko min bɛ se ka Libi jamana bɔ gwɛlɛya kɔnɔ ko ka fa dun nka o kɔrɔ fɔ min y'o ye fana o tɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ma ɲɛmaw hakilina ye bawo maa min sugandi bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma fɛ ni o ye Antonio Guterres ye k'o bila sigikafɔ la Libi ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Liban jamana de Hassan Salame o ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ hali bi dan bɛ fɛn kelen min na o ye sigikafɔ min ni o kɛra Skirat Maroko jamana kɔnɔ Libi ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye ka Libi jamana basigi a y'a yira fana k'a fɔ kalata fɛnɛ ka kɛ Libi jamana kɔnɔ Maréchal Khalifa Haftar y'a yira k'a fɔ kalata o min y'o ye labɛn bɛ ka ye kalata in na a b'i sen don a la nka sibiri don a ko a bɛ fɛn min wajibiya diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies mɔ kalata labɛn ni jɛkulu cogo yɔrɔ kana kɛ Tripoli ye ni o ye Libi faaba ye barisabu ka d'a kan Maréchal Khalifa Haftar yɛrɛ bolo Libi faaba Tripoli bilama gouvernement kelen ɲɛmayaso bɛ min wajida la ni o ye Fayez El Sarraj ye tɔgɔ bɛɛ la k'a fɔ jamana ɲɛmaa don o n'a ta bɛɛ a sen tɛ don Tripoli kɔnɔ fɔ kuma bɛɛ ale de bɛlɛnnen de don kwaji danganda la kuru kɔnɔ kuru min nana n'a ye ka bɔ tunga fɛ k'o b'a jira k'a fɔ danaya tɛ Tripoli kɔnɔ wa o danayabaliya in tɛ dɔwɛrɛ ye frères musulmans minnu kɛ mɛn ka silamɛya diinɛ birifini biri u ka fanga ɲini jɛkulu kan olu de fanga ka bon Tripoli kɔnɔ k'o kumana ko ni kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale tora ka cooko Tripoli bɛɛ k'o ye dɛgɛba nɔɔni ne ye frères musulmans mɔɔw bolo ka kalata bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka t'u fan bɛɛ
Gabon jamana kono Denmark jamanaden la kunnafonidilaw do dɔ de sina ka bala ka maramafɛn kɛ ka olu tarabaso kunnafonidila nunu jabaranizo min baarakɛlaw do u ko jabaranizo min ko National Geographic o kɛra ka bɛn ni sibiri do décembre kalo tile 16 ye Gabon va la Libreville la ministre min ɲɛsin bɛ surasiya ma Etienne Masara Makaga ale ye dantigɛli kɛ Gabon jamana jabaranizo la k'a jira k'a fɔ ko in kɛra ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛta waati ye 10 heures sɔgɔmada yan b'a fɛ Libreville Gabon va la kunnafonidila fila nunu cɛ kelen ni muso kelen ka bɔ Denmark jamana kɔnɔ u nana de fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ dɔ la ko u bɛna farafinfɛn dilanlen dɔ san murutigi de sina k'i kunda u kati maa filaw taara basura kelen bɛ o sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ fɔ o gwɛngwɛra ka taa ni o ye lapitaninzo la urgence la a kɔni bilama opération sera ka kɛ nka furaw kɔni sɛbɛkɔrɔ tugutugulen don a la u k'a ma ko soins intensifs Gabon jamana ɲɛmayaso ka dantigɛliw la u y'a yira k'a fɔ maa min ye muru ta ka ɲɛsin kunnafonidila ninnu mɔ ko a tigilama sera ka dɔn ko Niger jamanaden do min si bɛ san 50 ani san 3 la a bɛ sigi la Gabon jamana kɔnɔ ɲinan y'o san 19 ye a ka dantigɛliw la lakana tigilamaw ye polisilakaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ko y'a dabɔ ka dimi de do Ameriki jamana na n'a y'i kɛ nin Danemark jamanaden law kan k'a sababu kɛ ko Ameriki jamana bɛ ka silamaw bɔrɔn dɔ diɲɛ ɲɛfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kɔsada in na k'a ye Jerusalem lakodɔ Bani Israɛla faaba ye Bani Israɛlakaw ye k'a ye ko in dabɔ o de kama an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna wale ka kɛ Gabon jamana kɔnɔ wale min ni bamanjiya wale bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na Gabon ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛlen don sa maa min kɛra ko in sababu ye ni jɛɲɔgɔnw bɛ a la a n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen na ye bɔgɔ jeninen ka sariya ye fɛn min bɔ ka ɲɛsin u ma o n'a boloda ka ɲɛsin u ma Gabon ma ɲɛmaw sɔrɔla ka weleda kɛ ka ɲɛsin Gabon ka denw ma u kana fɔ k'u b'u ta nin kɛwale in fɛ ka taa bin ma nanama sumanenw kan k'a fɔ ko Niger ka den dɔ de kɛra nin kɛbaa ye k'u ɲɛtinɛ bɛ kɛ Niger ka den Gabon jamana kɔnɔ wale kɛlɛ ko maa min kɛra ko in kɛbaa ye a y'a jira k'a fɔ a y'a kɛ silamɛya tɔgɔ la ka t'i ɲɛtinɛ kɛ maa tenbirilen ye n'u ko ma ko amalgamu ko Gabon ka jamanadenw k'u yɛrɛ jɛnya ka bɔ o hakilina ma. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ Isa Kolon Kulubali ale de sugandira Mali degede karamɔgɔw ka jɛkulu Amfut fɛ k'a kɛ u ka ɲɛmaa ye san 4 baara kama a kɛra ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 16 stade Mamadou Konate salle de conférence kɔnɔ Isufu Kulubali Shirifula Jabarani tɔgɔ la ale bɛ walawalali k'a ɲɛ. Maa min ye kala filɛ ni kulu ɲɛmaa kura ye n'o ye Isa Kolon Kulubali ye o bɛ t'i jɔ maa 100 maa 30 ani maa 5 la maa gɛrɛ min tun bɛ fanga nɔfɛ nin ko da fɛ n'o ye Amadu Wage ye ani Burama Jalo olu y'o wasa don kuru 22 la maa laban min tun bɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ n'o ye Isufa Jalo ye o gɛrɛsɛgɛ donna kuru 2 la kalafila minnu ye jala tigɛ ni maa 4 ni ɲɔgɔn cɛ o bɔra Bamakɔ faaba kɔnɔ ani Mali marabolo tɔw kɔnɔna na i n'a fɔ Kayi Kulukoro Sikaso ani Gawo hakilina kelen don kungelena kelen ko dɔw ka tɔ ma min kɛ sababu ye ni ka galabu kura di a ma a ka wulikajɔ nataw kɔnɔna na o ye kelen ye filanan yɛrɛ ye min ye k'a yira maaw la k'a fɔ bi bɛn a bɛ kana dɔɔni Mali senadolancilaw ni ɲɔgɔn cɛ sabu degede karamɔgɔw olu ye taamasere de yira min yɛrɛ k'a fɔ ko bɛn bɛ se ka kɛ Mali senadolancilaw ni ɲɔgɔn cɛ. An ka bi jɛrɛ yan d'abord entraîneur ka bureau association n'u b'a fɔ ko Amfut o san 4 dafara donc an kan ka bureau kura sigi depuis fédération élection ma kɛ bon an y'a fɔ ko an ka jɔ élection ninnu bɛɛ ka tɛmɛ an ka se ka jama wuli ka bureau sigi parce que moyen t'an bolo donc o temps kɔnɔ an ye commission électorale sigi n'o yɛrɛ o rapporteur général ye commission électorale ka baara la an ye candidature 4 de sɔrɔ n'o candidature 4 ye Isa Kolon Kulubali n'o ye Ibrahima Diallo Isufa Diallo ani Amadou Wage donc olu cɛ 4 y'u kan bɔ k'u bɛ fɛ ka kɛ entraîneur ka ɲɛmɔgɔ ye donc o candidat na o bɛɛ bɛ bila liste dɔ de ɲɛ o liste bɛ kɛ 13 personnes de o 13 personnes n'o min taara o de bɛ entraîneur diriger pendant 4 ans donc an ye délégué régionaux bɛɛ wele ka na région na mɔgɔ 4 bɛ na parce que olu ye 4 voies ye donc commune fana na comme cellule communale bɛ yen nɔ o cellule fana na mɔgɔ 5 de bɛ na commune bɛɛ la donc o fana voies bɛ yen nɔ commune 6 Bamakɔ commune 6 ye ensuite an y'a fɔ fana entraîneur ni papier de b'i bolo carte de vote bɛ yen nɔ e bɛ n'i ka carte de vote san i bolo la ni nana carte de vote san i bolo la o ye 100 i bɛ ka diplôme de yira k'a yira k'e ye entraîneur ye k'i ye entraîneur k'i ko entraîneur y'a papier bolo carte de vote bɛ feere i ma donc a bɛ fɔ olu ma ko électeur libre donc o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ bɛ mɔgɔ 230 ma donc olu de bɛna voter ka ninnu mɔgɔ 4 bɔ ɲɔgɔn na bi a vote bɛ kɛ cogo di
ni ye mɔgɔ min nana ɲɛfɛ a mɔgɔ naani na deuxième tour ko t'anw ta la ni mɔgɔ min nana ɲɛfɛ a mɔgɔ naani na o tigi bɛ kɛ président ye donc an ka taa o taabolo sabula i b'a dɔn bɛɛ bɛna n'i ka ambition de mais a bɛɛ ka ambition na dɔw k'u bɛ fɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye an y'a essayer k'u fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ ko k'u bɛ taa élection na fɔlɔ ko ni élection banna problème t'a la ko vote mana di samedi k'u bɛɛ bɛ sɔn o ma donc komi o y'an ka taabolo ye donc an fana ma sɔn ka don mɔgɔ n'a fɛn cɛ an y'u to yen nɔ n'i y'a jateminɛ président kɔrɔ b'a la président kɔrɔ ka premier vice président o fana b'a la mɔgɔ wɛrɛ fana b'a la n'o ye denmisɛnnin ye n'a dɔnnen tɛ kosɛbɛ o fana b'a la donc mɔgɔ wɛrɛ fana b'a la n'o fana dɔnna mais a fana bɛ camancɛ mɔgɔw fɛ i n'a fɔ génération intermédiaire a fana y'o fɔ n'o ye Yusufa ye donc n'i y'a jateminɛ a bɛɛ b'a la quoi. kɛnɛ kun cɛla min kan o de ye tasibila ye ka ɲɛsin o ka ɲɛmaa kɔrɔw ma o min ye wulikajɔ kɛ o ka kulu ye bi n'o miniju dɔgɔya la. An ka jamana kɔnɔ silamɛw dusuku kamilen don bari sabula ka da ka an ka cɛkɔrɔba n'o ye Cɔrɔnɔ Musa Jalo ye Torokɔrɔbugu misiriba alimami ka bɔ sigida durunan na ala y'ale ka kalifaw minɛ ala ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ka si to san 94 ani san 4 bana kuntalaja dɔ senfɛ a ka janajaw sigira sen kan ka bɛn ni kari ye desanburu kalo tile 17 o mun senfɛ an ka jamana ye maaba caman yira a kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ ɲɛmaaw politikimaw ka taa se an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma Elhaji Ibrahim Bubakar Keita Sherifula Jabarani tɔgɔ la Usman Kan ani a ka jatala Abdurahman Male olu ka sɔrɔlenw don. Anw ye Ala ta ye wa anw bɛɛ bɛ sigi ka taga ale Alahu Taala de ma. An ka cɛkɔrɔba ani an ka alimami n'o ye Cɔrɔnɔ Musa Jalo ye. Ale tun ye Torokɔrɔbugu Juma misiri alimami kabini san 1952 a y'an danbabansa ka wele jaabi sibiridon desanburu kalo tile 16 bana kuntagalajan kɔfɛ. Alhuseni Jakite n'o ye a ka kalandenw tɔgɔ la ani an karamɔgɔ Mufa Haidara olu ye seereya kɛ ka dugawu don kɛ. An b'a ɲini Ala fɛ Cɔrɔnɔ Musa nɔnɔ bila Ala ka nɔgɔya ɲe. Cɔrɔnɔ Musa ye maa ye maa min y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen di Ala ma kabini Cɔrɔnɔ Musa san 20 Cɔrɔnɔ Musa bɛ alimamiya la a ma fɛn fila don diɲɛ kɔnɔ alimamiya ani maalakalan kan an y'o de valeur ba in de perdu bi an b'a ɲini Ala fɛ a ye nɔrɔ min to a ka kalandenw na a denw na ya Rabbi nɔrɔ in Ala kana nɔrɔ in dufan Ala ka nɔrɔ in dumɛ kalandenw k'u sen da a sen nɔnɔ la Ala k'o nɔgɔya kalandenw ye Cɔrɔnɔ Musa ɲɔgɔn man ca Cɔrɔnɔ Musa bɛ u bɛ mɔgɔ minnu wele ko baqiyatu salafi salih alakira mantonw minnu tun bɛ yen nɔ a ka sahaba minnu tun bɛ yen nɔ olu tun bɛ jugu minnu kan n'i b'o ɲɔgɔn ye dugukolo kan bi Cɔrɔnɔ Musa de y'o ɲɔgɔnna kelen-kelenw ye an ka jamana ninnu kan bi. mais groupement leadership musulman tɔgɔ la ani Sheikh Usman Marani Haidara tɔgɔ la k'an b'a fo cɛkɔrɔba in témoignage caman kɛra a kan. mais den minnu to fɛnɛ a y'u bila diinɛ baara de kɔ ma baara kɛ ni diinɛ baara tɛ ka Cɔrɔnɔ Musa ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo Ala ka barika don Cɔrɔnɔ Musa ka du la a denw minnu bɛ ne Muhamadu Musa Jalo ka ɲɛmɔgɔ ye Cɔrɔnɔ Musa Tarawele Muhamadu Musa Jalo bɛ yen sidikaw ka bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don du in na Ala ka kɛ k'u kan bɛn a kɛcogo la sallallahu alaihi wasallam. A suturaliw a n'a ka janazaw bɛɛ lajɛlen kɛra karidon desanburu kalo tile 17 a yɛrɛ ka denbaya la Torokɔrɔbugu lansara seliw kɔfɛ seli kɛra an ka cɛkɔrɔba in kan an ka maaba caman ɲɛna jamana ɲɛmɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw kanubagaw kalandenw caman jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ Muhamadu Musa Jalo denw tɔgɔ la ale ye a ka seereya ani a ka dugawu don kɛ. Maa min mana si bɛɛ kɛ Ala batoli la o ka taali o ye hɛrɛ ye o ye ka bɔ so dɔ kɔnɔ ka taa so dɔ kɔnɔ nin cɛkɔrɔba in alhamdulillah Ala barika la a y'a si bɛɛ lajɛlen kɛ a ma baara fila kɛ Ala bato kɛ cɛkɔrɔba in n'i b'a kalama a ma deli ka se Côte d'Ivoire a ma deli ka se Burkina a ma deli ka se diɲɛ dugu si la fo Arabie Saoudite wa Arabie Saoudite fana siɲɛ kelen 1982 a ka vie bɛɛ ye mun ye ka taa maaw seli misiri la ka maaw ka furusiri kɛ ka maaw ka denkundi kɛ ka maaw lakalan a bɛ min ɲini Ala fɛ o de y'o ye san caya t'a to k'a tɛ taa misiri la su koli t'a to k'a tɛ taa misiri la donc an bɛ Ala deli a ye yafa la an bɛ Alahu Taala deli a ye ya Rabbi Ala ka hɛrɛ kɛ aw yɛrɛ ye Aluseni ye presse ka foli kɛ an yɛrɛ bɛ fara Aluseni kan k'o foli kelen kɛ ka Sherifila fo ka télévision tɔw ORTM ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada bɛɛ nin k'i ka ko ye parce que bɛɛ ka ko don ka jamana kuntigi fo an b'a bɛɛ lajɛlen barikada an b'a fɔ Sherif Usman Madani Haidara an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ye ka barikada k'a ye an bɛ karamɔgɔw fo an bɛ sherifuw fo an bɛ maa o maa bɛ diinɛ baara la an b'a bɛɛ lajɛlen fo. diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Sherif Usman Madani Haidara ale fana ye a ka dugawu don kɛ. alhamdulillah
komi ala y'a fɔ cogo min na kullu nafsin za'iqatul maut ni wo ni a bɛɛ bɛ saya mɛnɛ de kumana ni an ka cɛkɔrɔba y'an kɔ ala ka hinɛ na a ka kan an ka dugawu kɛ banbaatɔ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa ma a taara hɛrɛ min na yarabi ala k'o bonya a ma ye ala ka yafa ma ala ka barika don a denw na ala ka barika don a kɔ la ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul. An ka alimami a fatura ka si to san 94 na a taara ka muso kelen denw kalandenw ani kanubagaw caman to a kɔ Cerno Musa ala k'i dayɔrɔ sumaya amin. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ.